tiɲɛ dɔn an ye baarabila bolo sɛbɛn an y'a bila point 15 de b'a kɔnɔ bakuruba la point fɔlɔ o ye an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ kaso la bi u tɔɲɔna de u y'u ka baara kɛ a kɛcogo de la o y'an ka sariyaw bɛɛ bato banki sariya a sariya tɛ u ma mun bato an ka directeur taara s'u ma k'a f'u ɲɛna u ye mɔgɔ minnu minɛ u ma dansago wale kɛ u ye baara kɛ a kɛcogo de la n'a ma ɲa u b'u minɛ ne de y'u ka patron ye a ye ne minɛ u ma foyi kɛ u ye lɛtiri sɔrɔ ka bɔ banki dɔ la ka na a lɛtiri bɛ na bolo fara mun fɛ o bolo fara in banki dɔrɔn de fɛ a bɛ se ka kɛ u y'a sɔrɔ o lɛtiri a fɔra de k'u ka di u ka baarakɛɲɔgɔn dɔ ma n'o kun ye EDM ye k'u ka lase EDM u ye courrier kɛ k'a lase EDM ma k'a sɛbɛn courrier kɔnɔ k'a fɔ ayiwa an ye lɛtiri dɔ sɔrɔ u b'aw ka garantiw ko fɔ a lɛtiri in an bɛna ci aw ma aw k'a dɔn k'a fɔ fana an ka responsabilité t'a la an ka engagement t'a la k'o fana sɛbɛn k'a bila lɛtiri kɔnɔ k'a ci u donkun filɛ nin ye kaso kɔnɔ an ko n'o don an tɛ sécurité la an ka baara kɔnɔna na parce que sariya fɛn fɛn bɛ an ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na n'an b'a fɔ a ma ko la réglementation bancaire ani an ka procédure olu kɛkun de ye ka an baarakɛlaw k'an lakana an ka baara kɔnɔna na walasa an hakili ka sigi n'i b'o bato dɔrɔn foyi t'i sɔrɔ an ka kalan b'o de yira an na tant qu'il b'o respecter i hakilila tigɛlen don bon n'a fɔra ko an y'o respecter o bɛɛ la an bɛ se ka na ka datugu o hukumu kɔnɔna na an ko k'o ye problème wa sugu la normalement i ka baarakɛyɔrɔ la n'i bɛ ka baara kɛ baarakɛyɔrɔ mun kɔnɔna na n'i ka baara kɛra a sariya kɔnɔna na normalement n'i bɛ mɔgɔ attaquer i bɛ banque in de attaquer i tɛ taa mɔgɔw ta dɔrɔn k'u kɛ comme bandiw de don comme u ye sonyani kɛ k'u minɛ k'u datugu an ko k'o de tɛ bɛn an y'a fɔ ka dɛsɛ halisa u bɛ bolo la o ye fɔlɔ ye filanan an ka baarakɛlaw i b'i farm maa 158 u ye yen baarakɛlaw bɛɛ de gɛn u y'u gɛn kun mun kama fana a dɔnnen don nin y'a san 1 ni kɔ ye u y'u gɛn ka bɔ baara la parce que u ye laɲini dɔw kɛ o laɲiniw kɔnɔna na u ye avenant dɔ sɛbɛn k'u b'u ka contrat bayɛlɛma parce que u y'a dɔn k'a fɔ ko fiɲɛ b'u ka contrat la u ka baarakɛ contrat ninnu fiɲɛ b'a la u ye avenant dɔ kɛ k'u k'o signer alors k'u ka laɲini kun ye o avenant yɛrɛ de baarakɛlaw ko an b'a signer mais an tɛ se ka signer tan f'an ka bɛn an ka fɔ ka bɛn de kɛ o ko ayiwa ko n'o dɔn u b'u bɛɛ gɛn u y'u bɛɛ gɛn k'u bɛɛ remplacer k'u to grève la u y'u bɛɛ remplacer sariya t'o fɔ an ko ko u bɛɛ de bɛ segin u ka baara la o y'an ka laɲini filanan ye san 1 ni kɔ SYNABEF ka baarakɛlaw bɛɛ gɛn SYNABEF ma wuli ka jɔ kɛ o ye transition ye sinon a ma deli ka kɛ mɔgɔ kelen kun kɔrɔ an ye wuli ka jɔ kɛ an ye baara kɛ ni ye mɔgɔ 158 de olu de bɛ ka ko fɔ tan o kɔfɛ Petrobama olu fana juge o de y'a décidé k'a fɔ ko an ka baarakɛla minnu ye an ka préavis dɔ respecté grève dɔ u bɛɛ gɛn ka bɔ baara la syndicaliste Petrobama na ka tila ka u ɲangi k'a fɔ ko f'u ka 1,200,000 ko k'o sara société Fonpis olu bɛ se k'o sara Fonpis olu bɛ se k'o sara société n'u tun b'o sɔrɔ olu yɛrɛ tun bɛ ka baara kɛ yen nɔ juge de y'o décidé a y'o décidé mun na ko parce que u taara grève la SYNABEF ka préavis k'u y'o respecté u taara grève la olu yɛrɛ ale yɛrɛ mun y'o décision ta ale yɛrɛ taara grève la tile 100 u y'o de kɛ grève la sans préavis u ye réunion kɛ don min u y'a décidé a don u taara grève la tile 100 u y'o de kɛ grève la foyi ma fɔ olu ma an ka mɔgɔw taara grève la tile 5 ko k'u gɛn ko parce que u taara grève la o juge kelen de b'o décidé kun t'a la dɛ k'u taara grève la ko o grève ye kɔlɔlɔ se société u ma société kari u ma foyi k'u gɛn an ko a bɛ sugu waati na jɛn hali ni juge de y'a décidé an tɛ jɛn n'a ye parce que fɛn dɔw bɛ yen injustice dɔw bɛ yen an tɛ se ka sigi k'a lajɛ ni injustice natɔ ye a wuli i k'a kɛlɛ i ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ an ko k'o tɛ bɛn baraka la même chose o ye syndicaliste gɛn mais a y'u lasegin a kɛlen k'u lasegin sisan a bɛ ka ɲini k'u mite
pour que le syndicat kokari anko ko sariate jenu fana uti miti ka tabato aussi we tout no horode berebe aw boro fana kala u fana baraka o bede nya sans fla sans ani amu protocole do signé état ko o benyana bo ayan sigala halisa manyana bo amu la ni doke amu nate nyana bo société nganyanya ministre des finances o de banenu ko galis parce que syndicat mandali ali tanay syndicat de amu ko de tebe amu syndicaliste de anga baraka law amu kuma bo nu jubal nu jotal entenda douala banquier dama mumbe prison kono biate compte ka bon ye cheni de ko amade bu toko mais ni muma munke kata biaka anti jene bingan tege mo shika anga barake yoro fa anga barake yoro la anga sigi kala al ni juge de décidé ou ye mumina le professeur agrégé docteur pas professeur agrégé en anesthésie et en réanimation akabara bete sika bara kede wa kabara joyro ka bu hôpital kono fuka tamate ya datu munita a joko ya datu gode mo ko problème personnel de problème syndical de parce que syndicat de terrain nous ça ka club de bara kede TF 2005 don nana utara papier de doma permis hadi TF permis 2023 utara ko de tayoro programme bi joti gima professeur mako wele kan ka fa na kaka yorochi amma gata tide ko kai ordonnance de dama mumba ayamalia ale mungo kaka ci ale sariya tabu ko kaka cenya na kaka ci yamne ka datu o professeur agrégé nako ka bi comporter comme juge ya ke tukum abenya jamana ma chama mi son ki daga sun goite wulibne parce que ga bara anesthésie ni bena opérer aller de villa sun pour que opération ga ke ma bo karam ni inana ko mala ti yere kalama aka bara yake la kun réanimation aller ga bara yo de hôpital ko aller kayora be fodi mako carrefour i président wo i juge wo i mana ke adamade i mago be jayara ni yere mabana ni koroma tani bana betani na matani tani muso na matani musa tani bai ou bien ifa ou bien ide ou bien imode ou bien balmado i koro be dogo o mo su yani ka datu tani miride o de kama on dit le mandat est une exception allez datu kunjumen. Donc dans sa walo de ante se ka mangwa ni tese ante se wa anga baraka ro kono non bingan kana ga dama dinga ni mun jotala mo folo mun bi idi famama banque yere de idi famama la banque c'est l'endroit le plus encadré sariyaw mun be bodi banque ga te ko yorochi la réglementation bancaire les lois bancaires PCAO ka loi ani banque yere ka loi ani kurbu ka loi namba fuma ko le procédure bancaire o de an kishi an barakaro la be finyana de ni bara damne aywa i janto loi la i janto réglementation la i janto procédure la iki jija ni bulu bato ko ti soro o de fanya na fara ka fanga mo yo berbe ko bela o ni na datu ko ko procédure de fo nyambe okoro kangu be fara ou bien nga bang bara ida datu o tesega be donc o de kama anko ko ni ko na ya to fem fla de do abseka na ni kololo e jawna yere parce que shift de taramu e kaso le shift c'est un instrument économique important ni beko ko anti shift signible jamana bi jode ni shift be se ki don kaso ta shift ta dron ka di no o kewale bi don kaso na yo dabla fana na kololo don donc fin de dans sa moment il faut il habit pour habit à main nous les travailleurs si nous on dit qu'on abuse
Donc, dans le préavis, il y a un thème de préavis, là-bas, on est 2021. Il y a un autre, il y a un thème de préavis, on est 2019. Il y a le 2019, c'est depuis 91. Parce que c'est l'exception. Préavis est exception. Préavis des syndicats boulot, mandat des magistrats boulot, préavis des syndicats boulot, Saria de Baya Maria, Nian Duspuntiana, and la Barabra. Saria de Baya Maria. Amicanga Baraka Saria de Command. Mais Amica Kedi, Dokaboton. Not as a Bampeu, Chamankabwa. Mabe Datu, Fenani de Camp. You cook it, could you cook it? Ni Madatu, you go bully. Flana. Oye, ni Madatu. En fait, il y aura donné. Il y aura Kapoko, il y a soufflé ou donné. Savana, il y a quoi ni la blala, à Kacha à la fait, mon tapis, ka dangari ka inina. Donc, pour que il la kana, il veut mener ka datu mandat. Ani nanina, ni la blala, prévu d'obé, ni tagala il veut son prévu la tunu. Donc, il note na youtube. Au lieu de se cacher sababu. Ikasiga blamanda oya ifana mi ko jugubake anga camarade no alnu ku yubla sous contrôle judiciaire ka ko be enquête continue kala ya nu no bala ube kumbe famu uti tagayoro uti na boli u kabara gero donne c'est des hauts uti u ka so donne et il y a aucun risque sur eux ube blamanda. Donc vraiment on a des problèmes aujourd'hui. Nous on a envie d'être serein anga para konana. Les banques ne doivent pas être considérées comme des vaches à lait et les travailleurs, les cadres ne doivent pas être considérés comme des vulgaires bandits. Dans l'exercice de leur travail, donc, préavis de tous les points à bébé la ou bien en